ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chide me tenya wele la ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chide me tenya wele la ngalon di se ga tieme tenya wele la fala ka chide me tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chide me tenya wele la sara ga jubu bomori tenya wele la fala ka chide me nego tenya wele la dabali jubu kemori tenya wele la fala ka chide me alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambe ala tanuka barkada ka sali ci dawla son herma ka noy ala kira bay kisi ani nema be aka ana so mogo bela jele ani ma wo ma de yutu nyonya fokata jodon se ala kanin aw beye o jamakulu sanu may fe ka wala dunya ka fo bi wajulu keneka niye anye doymana mazar shirif la konnana ka be mekalu ale tle mungani konontoma o min bena salba kalu tle tani sabama ladado ni kene sanu may Jamiatul Ansar Din International Fadi abe ni sigi ladala akume sigi tamani nga ala sona manyina a baraw bela jelen kera mazar sherif la doymana wula fe alquran kalon kera surafana dumu ko fe ni kene sanuma insigira no e wajulu kene ka blasrali ke ka hakilla jigin ke o mi anfana karamo a sayyidi Sheikh Usman Madan Haidara kala nyinuye nyina maya bela jelen konnana ala sona ma akene ka barakun folo be damne ni wudul islam chebaw ulu boliye ka hakilla jigun ke ka blasralu ke ka mawwele kana alama fokata se karamo selen ko kene kono jeunesse groupement cheba munu kumbe kuma dili uluma ngani ala sona masigida wore aw bena o bela jelenye ngani sigida ina krenkrenyala amina mira aula ode amfana karamo ani anga mali ho conseil islamique nyama ba a selen ko kene kono aw kon bado o unison dia ko bay sigiro la sorole abda kunya flamin lase blasirali la mi ni bela jelen ka nafa be soro ala emin islamay ani emin islamay emin famay ani emin te famay ben yorobala a sayyidi Sheikh Usman Madan Haidara ka be mekalo aletle mungan konontoma mazar sherif la ayila seliminke anga jeka anyamada afe a'udhu billahi samil alim min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين آمين. سلام الله عليكم يا إخوة الإيمان وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلامكم جانتي سونا أنكلا أنكرا مغوكمنا مرا الأسرالي منهم بولو يولو لسي أنت كان حكمك ندووي ni kenen kan nam ambi folo ka do ka nga jamana le 29 5e mois 2026 che odo amba yine ala fe nam anga jamana anya kalifa alama ala ka koloshi amin amin o damate nam andana bonyo jamana wu anyu be kalifa ala ala ka ben do akono ala ka kelenya do akono ala ka kishike amin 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 adra de ko min be ka be yele me ka ke here o kanu ala bolo ko jugo ala ma kerati amin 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 ala ma kerati amin amin ala ma kerati amin amin adra ami do ke am nyamo fana yi ala yi jamana kalifa memuma allahu akbar jamana be kalifu ma kuma mina ala ba kalama maka ala nyinema allahu akbar wati ko de do fana fembe ni janatike na wati ko de to allahu akbar ni mi manya nanyo fo ni mi nyana nanyo fo chere mi ala ye mo min blaki ka marada ma domina
ibi ala wela ita danga Allahu akbar sigatula ni ka chauffeur danga ka soro ima seso namu bara bi bolo de sigatula hal ni tafe hal ni tafe duwo ke ko ala ka nyuman se Allahu akbar we fo men dafe ya danga aduma mobili jo folo ifarati Allahu akbar oche edra wala nin kenen kan bi do kan na famo yi obeke amba nyine ala fe mali dew bi lafiya cogo mina namu jamana in bi kisi cogo mina jamana in dew b'a fɔ sa ko alhamdulillah cogo mina o sira ɲuman ala k'u bila o kan amin amin ala so o sira ɲuman ala k'u bila o kan amin amin ala so o sira ɲuman ala k'u bila o kan amin amin faso ka lafiya Allahu akbar an b'o dugawu k'u ye Allahu akbar beke an ye fɔ an ka kuma bɛɛ la wallahi kabini san joli fɔ bi an b'o kuma kelen de la a ni faso denw ka kuma a ye faso denw lamɛn Allahu akbar marifa bi fɛn caman kɛ nka a t'a bɛɛ kɛ ay Allahu akbar marifa bi fɛn caman kɛ nka a t'a bɛɛ kɛ Allahu akbar sigatula sigi ka kuma a fɔ o fɔ an fana an ba bi nɛni dɔw fɛ mɛ an ma jigin u la sigi ka kuma bi se ka sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a kana to o k'a dan sigi ka kuma ni hakililajira ɲɔgɔn na o bi sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a kana to o k'a dan Allahu akbar sigatula ani mɔgɔw ka sigi ani mɔgɔw ka kuma Allahu akbar a ka fɛn dɔw minɛ a ka fɛn dɔw bila Allahu akbar aidra n'an y'a sɔrɔ min b'a fɛ an b'a fɔ a ye n'an m'a sɔrɔ an b'a fɔ an ka mikoro la Allahu akbar an bɛ ŋaniya ye an faso ye de ye sigatula e ye président ye kɛ e ye ministre ye e ye chef de travail ye mais ne yɛrɛ ye malien ye o sigatula aidra oui Allahu akbar oui Allahu akbar e jɔnni bɛ ne ni malien ye ay ote an mara b'i bolo o ye tiɲɛ ye nka i tɛ ni malien ya cɛ dɛ o tuma na n bɛ fɛ n faso ka jɔ n t'i fɛ tɔɔrɔ ka n faso sɔrɔ n bɛ fɛ n faso denw ka lafiya Allahu akbar o tuma na min bɛ n fɛ n ka faamu na n b'o fɔ aw ye o bɛ kɛ pour que an faso ka kisi Allahu akbar pour que an faso ka lafiya pour que gɛlɛya in ka bɔ yen Allahu akbar an ka ɲɔgɔn bilasira Allahu akbar o bɛ kɛ anw ta ye o de ye o don anw mago t'a président ya la an mago t'a ministre ya la kabini ala k'an da sige an da tɛ politique ko la mais an faso jɔcogo diinɛ sira kan anw b'o de lase Allahu akbar o bɛ kɛ diinɛ bɛ faso jɔ de a t'a ci dɛ siga t'o la o bɛ kɛnɛ kan aidra diinɛ mana sabati a tiɲɛ kan yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ bɛɛ dan lafiya la o bɛ kɛ mais ni silamɛya kɛra seli silamɛya ye ni silamɛya kɛra dɔ ye n bila a la n k'a kɛ ye o de bɛ jamana ci Allahu akbar siga t'o la bɔgɔ n y'a fɔ siɲɛ 100,000 wallahi silamɛya diinɛ ye hinɛ ni makari de ye Allahu akbar hali i jugu la hali i jugu sige alajɛ kira sɔrɔla salama a ka sahabaw ni kafiriw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kafiri minnu nana k'u bɛ alakira yɛrɛ faga sallallahu alaihi wasallam mais sahabakɛ ye mun kɛ a ko a bi kira kafiri dɔ faga kafiri jatigɛra se wɛrɛ t'a ye a ka se banna a ko cɛ ma yanni bamuru k'a kan sɔrɔ a ko la ilaha illallah muhammadu rasulillah Allahu akbar o bɛɛ kɔ cɛ y'a faga Allahu akbar a y'a faga a nana kira yɔrɔ la kira ko k'a fɔra ko nin ko la ilaha illallah muhammadu rasulillah i y'a faga a ko a ma s'a kɔnɔ a ko a siranna bamuru de ɲɛ Allahu akbar a ko e ka ko b'i yɛrɛ bolo sa dɛ mais ko in bonyana min kɛ cɛ ye mɔgɔw da kan k'u labɛn ka na kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam ko ala kira ka ala wela ye a ye nin min kɛ ko ala ka yafa ma kira ko n tɛ ne tɛ ala wele e ye mais nin kɛra mun kama
ko doko la ilaha illallah muhammadu rasulullah ko bɛɛ ko cɛ y'a faga kafiri de don mais la ilaha illallah muhammadu rasulullah min fɔ hali ni kafiri don a bi jate ko a donna silamɛya daminɛ kɔnɔ o tuma na a bi sabali a kɔrɔ k'a gɛrɛ u la ka silamɛya tɔ fɔ a ye k'a ka silamɛya tɔ sabati alors aw ka silamɛya lajɛ nin ye kira n'a juguw de ye aw bɛɛ b'a kalama kira jugu dɔ de la ka bɔ ko a bɛna kira faga de waritigiba don masakɛ don ka jamana na kɛlɛdenw nalen ale y'i dɛn a b'i jasusuya la ka to ka kow jateminɛ silamɛw ka kɛlɛdenw y'a minɛ ka n'a siri misiri la k'a siri fo a ɲɔ bɛna jɔ masakɛ don kira nana kisi nɛɛma b'a ma c'est-à-dire n bɛ silamɛya de fɔ ye kuma bi mɛn kumatigi ti mɛn quoi a y'a dara lamɛn et puis ne ta ye min fana ye silamɛya la dɔɔni jan t'a la u b'a tromper ni nin de ye ko ne ye san 20 kɛ Makan ne ye diplôme bɛɛ sɔrɔ i y'o sɔrɔ suraka kan de la mais silamɛya tɛ nkalon don n bɛ fɛ a ka min faamu silamɛya tɛ o kala ye ala ko an bɛ ka kɛ silamɛ ye n'i bɛ t'i sigi kilasi kɔnɔ fo k'i ka kɛ silamɛ ye bɛɛ kunna k'a ye mun na n bɛ fɛ k'a fɔ ye ni ne ye min fɔ ye diinɛ na an bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ n'a ye yɛlɛmɛ cogo t'a la ne ye n ka diinɛ dɔn de ka don a la a b'a faamu wa silamɛya a kalan bɛ min ko fara walimuso la i bɛ san joli kɛ k'o diplôme ɲini i ka sinji tugu i bɛ t'o kalan kɛ min i bangebaaw bonya i bɛ t'o kalan kɛ min selifana ye jɔko 4 ye lazara ye jɔko 4 ye fitiri ye 3 ye safo ye 4 ye fajiri ye 2 ye salatu subuhi kalan ma ban n bɛ fɛ ka min fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam u ye cɛ siri a jugu min bɛna a faga n bɛ fɛ a k'an ka diinɛ in faamu a ye diinɛ in faamu baaraden o bɛ baara kɛ n'a patron ka tawjihu de ni patron ko taa nin kɛ a bɛ t'o de kɛ bon o bɛ kɛ ni ala tɔgɔ de ye parce que patron mago bɛ min na fo a ka maa bila o de la n'o tɛ ala Mali kɔnɔ yan diɲɛ dugukolo yɔrɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko i bɛ Mali ni ala ko cɛ ayi n b'o tamaki bɔ o la a tɛ bilahi aliyil hali Makan Mali b'a ɲɛ kunfɛ kuma tɛ quoi i kɔfilɛ i ka musow kunkolo lajɛ disa b'a bɛɛ kunkolo la a lajɛ min y'a biri jagoya la o lajɛ o ye jɔn ye Makan ni disa bɔra i kun na i bɛ taa ɲɛfɔ yɔrɔ wɛrɛ mais anw taw y'a biri min fɔra u ye u dara la u sɔnna u ye disa ta u ma jagoya mais Makan n'a bɔra i kun na i bɛ taa ɲɛfɔ yɔrɔ wɛrɛ n ka kuma kɔrɔ ye nin an bɛ jɔnni kɛlɛ diinɛ ko la faamaw ko k'an kana seli wa u ye alabato modèle jumɛn de bɛ yen sa n'anw ka fanga donna an n'o cɛ aw k'o fɔ tan n'o kun ye tiɲɛ ye anw y'o su fɔlɔ ye bilahi n'o ye tiɲɛ ye anw y'o su fɔlɔ ye k'a fɔ anw ka fanga donna an n'an ka alabato dɔ cɛ u k'a fɔ kabini Mali daminɛna fɔ bi a fanga donna ni mun cɛ sun jaga bɔ hiji min ka di i ka diinɛ na a kɛ mais an bɛ dɔw mankan mɛn ko sariya nin ye dinɛw ye dɛ dugulen tɛ se ka nin fɔ dɛ anw ye alimami 100 joli wele ainsi islamique damudalayi la alimami 500 ala sɔnna a bɛɛ y'an jaabi
Allahu akbar. Ali sina biro be kala je. Ado amatuman de président. Allahu akbar. Transition. Allahu akbar. Ale de kun ye transition président ya matumani. Tiens. Anya yɛrɛ wele ka carte chama. A y'an bonya. Tiens. A ye mɔgɔ wuli ka na. A tɔgɔ la. Tiens. Conférence kɛyɔrɔ la. Allahu akbar. An ye mun fɔ? Jagoya tɛ dɛ. Allahu akbar. Faamaw t'a sɛbɛn maa si ka karande ka ko musulman. Allahu akbar. E yɛrɛ de b'a sɛbɛn k'a di polisiw ma. K'a y'a sɛbɛn n ka carte d'identité ka ko musulman. Allahu akbar. E yɛrɛ de b'o fɔ. Tiens. Aydra. U b'a sɛbɛn a ka musulman. Allahu akbar bɛ kɛ. O tuma na. Mɔgɔ minnu cɛ minnu ni muso minnu sɔnna ko k'a sɛbɛn u ka karande ka musulman. N ko Mali fanga ka diɲɛ n'a ye ni min tɛgɛ tara. Kuranɛ sariya ka boli kan. N ko an bɛ ni sofila bolo tigɛra. Diɲɛ bɛ wuli Mali kɔnɔ yan maa ti bi maa ka bilen. Siga t'a la a fɔra tan. Bɛɛ bɛ lafiya. Siga t'a la. Olu ka ɲɛmɔgɔ dɔw kumana. Ko hali ni faamaw jɛnna n'a ye ko an ma pɛrɛ. Allahu akbar. Bi de o kuma bɛna fɔ ko sariya. Allahu akbar. Jɛni y'an ko an na yan. Maa si. Aw banana. Tiɲɛ u ma sɔn. Aw m'a fɔ ka république kɛ islamique ye dɛ. Non. Allahu akbar. Chrétiens ye maliyɛnw ye. Tiɲɛ. Yahudiyaw ye maliyɛnw ye. Tiɲɛ. Kaadɔw ye maliyɛnw ye. Tiɲɛ. Bɔbɔw ni fulaw ni bozow ye maliyɛnw ye. Tiɲɛ. Maliyɛnw ye maliyɛnw ye. Allahu akbar. Boli sɔn. Tiɲɛ. Tu es malien. Allahu akbar. Kɛ chrétien ye. Tu es malien. A fɔ Ala tɛ yen. Tu es malien. Allahu akbar. Mali dugukolo dilala silamɛw de kama. O ma kɛ. Ala y'a ka dugukolo da ko silamɛw ta don wa? Mais jɔn de ye kafiriw da? Allahu akbar. Ala. Jɔn de ye yahudiya da? Ala. Jɔn de ye chrétien da? Ala. Jɔn de ye silamɛ da? Ala. Mais e ko Ala dɛsɛra ko tuma na e bi maa wɛrɛ fa k'o bɔ diɲɛ kɔnɔ parce que o ma don e ka diinɛ na mais Ala min ye dali kɛ o dɛsɛra k'a juguw faga. Bani. Allahu akbar. Ala dɛsɛra juguw la. Mɔgɔw k'u bɛ bila Ala nɔ na ko Ala ye tɛ se. Allahu akbar. N'e ma se ka kafiriw fa an b'u fa. Allahu akbar. La ilaha illallah. N'i miiri nin kɔrɔ la a kɔrɔ ka ɲi. E k'a fɔ i ka Ala dɛsɛra. Anw y'a kalan kuranɛ kɔnɔ. U dan tɛ kuranɛ yɛrɛ la. U dan bɛ u mago bɛ min na de la. Bani. Kuranɛ y'a fɔ. Wallahi. Ya ayyuhal lazina amanu. Alaykum anfusakum. La yadurrukum man dalla iza hatadaytum. Wa ila Allahi marji'ukum jami'an. Allahu akbar. Bani. Ala ko kuranɛ kɔnɔ. Cɛw musow. E ka Ala ko bonyana dɛ. Ko nka fara mɔgɔw la i jija i yɛrɛ ye. Alaykum anfusakum. Ni jɛnɛya ye haramu ye e k'a dabila. Ni dulɔ ye haramu ye e kana min. Mais ma bere d'i ma ko i k'a ci dulɔ min na kun. M'o kɛ. Alaykum anfusakum. I n'i ka denbaya a y'a janto a yɛrɛ la. La yadurrukum man dalla. Minnu ko an bɛ dulɔ min an bɛ boli sɔn. K'olu ka boli sɔn ni dulɔ min k'o ti tɔɔrɔ se aw ma. Iza tadaytum. N'aw sɔnna ka kanda dɔrɔn ne ba Ala b'aw sara ka kanda la. Minnu banna n b'olu fana sara u ka ban. Kuranɛ kɔfɛ jeni bɛna tuguni k'i bɛ mun fɔ n ye. Kuranɛ kɔfɛ jeni bɛna ka mun fɔ n ye. Anw ye nin kuma fɔ fɔlɔ olu yɛrɛ de ko an t'a fɛ ko hali ni faamaw jɛna n'a ye ko olu ma pɛrɛ. Cɔpɔr. An ka silamɛya ye nɔgɔya don hinɛ don makari don silamɛya bɛ hinɛ hali a jugu la. Ala kira nana cɛ sɔrɔ salama a nana cɛ sirilen sɔrɔ a ka misiri pied la yiri la. Kira bi don a bi mun na kira ko mun kɛra u ko kisi nɛɛma b'a ma ko kafiri tun bɛ ka k'i ɲini de ko a n'a ka mɔgɔw don ko an y'a minɛ ko a sirilen ye nin
kira ko ko kira ko aya foni Siga. ko ka foni kira ko aya foni Allahu akbar. la ilaha illallah Muhammad rasulullah. aya foni Siga. Do foni. ya foni Allahu akbar. kira ko ay ta na e bidna njingi nyere bidna njingi nga yoro mina ay ta blay Siga. Allahu akbar. ay dumini dama ay ji dama Allahu akbar. ay to khalafiya Siga. ambi kira mi no fe mi ga ko de ka barafa Te. islamia bi kira mi no fe ni yo ka kuma de Te. Allahu akbar. asika soso de Ay, so baldu. ku jera kira ta mana kana laje akuy ka sene no yara wa Allahu akbar. ako ni na kun ye ne ka du ka dina na ibi fa anti dola Siga. nga ibe ngondo ni na folo do i mago be hakɛ min o fo ka di mangata Allahu akbar. kira tara kira mo fo Allahu akbar. o kɔfɛ tuguni kira nana fo i bɛ cogo di a ko n ye min fɔ o do dɛ n'i ka diinɛ do n fa n tɛ n ti do nka i bɛ ne kɔni dɔn se bɛ ye i mago bɛ mun na n k'a fɔ n ka mɔgɔ ye o ka na o nafolo d'i ma n ka taa Allahu akbar. Siga. kira taara Allahu akbar. siɲɛ sabanan na a ye nin fɔ kira ye kisi nɛɛma b'a ma kira ko k'a ka taa Siga. la ilaha illallah Aydra. kira ko a ma a ko taa Allahu akbar. taa Siga. kisa wɛrɛ la o b'a fɔ k'a ko kira ma n bɛ taa cogo di ko kira ye sahabaw wele k'u ka so ɲini ka d'a ma min b'a sa ka yɔrɔ Allahu akbar. Aydra. a y'a labila a m'a fɔ a ka tuubi Ay. n'i ma tuubi i kɛra jɔn ye n bolo n b'i faa non Allahu akbar. Mafo. a y'a bila ka taa Allahu akbar. cɛ taara Allahu akbar bita. a taalen a ka mɔgɔw y'a kunbɛn alhamdulilayi alhamdulilayi a ko alhamdulilayi tɛ nin ye Siga. a ko walahi ninnu b'a ni tiɲɛ cɛ Aydra. Allahu akbar. non ninnu ta ye tiɲɛ ye Siga tala. ni ne kun ye muhamadu minɛ n t'a bila Allahu akbar. nka a ye ne minɛ n ka se bannen a ye ne bila Allahu akbar. ne bɛ taa fara o kan Siga. a ye histoire bɛɛ lajɛ bilahi a nana alakira yɔrɔ la a kelen tɛ bilen dɛ a n'a ka jama bɛɛ u nana tuubi Te. Siga tala o bɛ kɛ. Zamzam yu. amin silamɛya ye mɔgɔ faga diinɛ Ay, an n'o ka ja. mɔgɔ kamanagan diinɛ don Ay, an n'o ka ja. min ye la ilaha illallah fɔ n'a fagara kira ko n di ala wele fiyewu ye a ka yafi ma Siga. Allahu akbar. anw ma don diinɛ n'an ku fɛ dɛ Ay, o ma kɛ. Aydra. Wallahi. a y'a janto a yɛrɛ la Inshallah. k'o bi ban Allahu akbar. i bɛ se k'i tile kɛ nka tile in bi ban dɛ O bɛ kɛ. an bɛɛ bi laban bɔgɔ in kɔrɔ Allahu akbar. kullu man alayha fani Allahu akbar. wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram Siga. an bi bɔ yan Allahu akbar. k'o bi ban Siga. ansaru a sara bi ala bolo de Batigi bolo. a sara bi ala bolo Allahu akbar. n b'aw fo Aydra. nin mikoro in na n bi mali silamɛ bɛɛ fo Te. n bi sunamɔgɔw fo k'an ka tasawufu mɔgɔw fo Te. masabu islamiya bɛɛ n ka foli b'u ye Allahu akbar. Wi lamne. wallahi Naam. an ye bɛn ɲini Wallahi. an ma se silamɛ ɲɛnɛma si ma n'o ma wuli ka jɔ ko an kun bɛ nin de kɔnɔ Siga. mali kɔnɔ yan Allahu akbar. ani karamɔgɔ si ma sigi fo a bɛɛ ko an ma ko an kun bɛ nin de kɔnɔ Haidara Te. Kɛnɛ kan. Allahu akbar. u sara bi ala bolo Batigi bolo. Aydra. se daminɛ ye bɛn ye dɛ O don. Bi daminɛ. se daminɛ ye bɛn ye Allahu akbar. O don. gazwatu uhudu la silamɛw sɛbɛkɔrɔ fagara fo ka kira ɲiw kari Siga. bɛnbaliya de y'a kɛ Allahu. fɔɲɔgɔnya Siga. kira sɔsɔli Allahu akbar. classement kɛlen ye k'a ban kira ye cɛ 50 ta ko nin ye kulu sira de ye jugu bɛ se ka bɔ an kɔfɛ aw ka yan kɔlɔsi an sera o se kɛra an na o a kana n'an dɛmɛ aw ka to yan Siga. Allahu akbar.
kala damna doro ala ye sedi islamé Allahu akbar. kafiru ye bol damna Oho. mogo biduri Oho. olu k'u ɲɛmɔgɔ ma ko silamɛw sera koyi ko kafiriw taara ko an ka taa ganimɛ tɔmɔ Sige. ganimɛ de ye n'i ye kafiri faga duloki min b'a kan na n'a ka bamuru n'a ka fɛnw Oho. a b'olu tiɲɛ Allahu akbar. ko an ka taa an jouru ganimɛ kan ɲɛmɔgɔ ko la ko kira ye min fɔ a kana sɔsɔ dɛ Wala. ko an seraw se kɛranaw ko an ka to yan Allahu akbar. an kana kira sɔsɔ Wala. o cɛ 50 bɛɛ y'i ɲɛsin fɔ cɛ damadɔni o de tora kulu la ye a tɔ bɛɛ nana k'u bɛna diɲɛ hɛrɛ ɲini Allahu akbar. Khalid bin Walid ani Ikrama ibn Abi Jahl Oho. olu y'a ye ko yɔrɔ fiɲɛyara dɔrɔn silamɛ minnu kafiri minnu bolila u y'olu fara ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ bɛɛ ka taa bɔ kira kɔfɛ Allahu akbar. silamɛ kɔfɛ Sige. a ma ja dɛ Atidia. Allahu akbar. Uhudu man ca Allahu akbar. silamɛ cɛba caman bɛ yen ko sera degere dɔrɔn a caman tununa Allahu u akbar. bɛɛ bolila Sige. kɛlɛ sera ko ko an ye kira faga kɔni a banna Oh, Allahu akbar. cɛ min jɔra o man caya bilen Ai, o mancha. mais u ye kira ɲi kari o don Allahu akbar. parce que silamɛw fɔra ɲɔgɔn kɔ Allahu akbar. bɛnbaliya man ɲi Mai. bɛnbaliya man ɲi Allahu akbar. an b'an karamɔgɔw fo Oui, lamne. u sara bɛ ala de bolo Tiens. mais ala yɛrɛ ye min wajibiya an ka fɔlɔ o y'o de Allahu akbar. wa atasimu bi hablillahi jami'an Oho. wala tafarra Allahu akbar. silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na a kana fara Allahu akbar. mais shetane t'a fɛ Ai. shetane mɔgɔ t'a fɛ Allahu akbar. mɔgɔ min bɛ balo sira wɛrɛ kan o t'a fɛ Ai, o t'a fait. mais alhamdulilayi mali diinɛ mɔgɔ bɛɛ Oho. y'u ka nisɔndiya jira Siga t'a la. ko walahi an ko nin de kɔnɔ Tiens. ala k'u sara Amin, amin. n ka foli b'u bɛɛ ye ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ ye Amin. leader jeunesse Oho. u sara bɛ ala bolo an ka foli b'u ye Allahu akbar. Abatiki. u bɛ cɛsiri min na Oho. n y'o f'u ye u k'u jija dɛ Sige. u k'u jija Allahu akbar. u k'u jija Ɔhɔ. u ka silamɛya yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye Allahu akbar. parce que silamɛya dɔgɔyara Sige. silamɛya mangoyara Oh. a kɛra mɔgɔ faga diinɛ ye Sige. k'a sɔrɔ n'i y'i tugu ka silamɛ kelen faga Oho. kuranɛ ko ko e sen tɛ tuubi la Aydra. k'i tugu ka silamɛ faga e sen tɛ tuubi la Allahu seli tɛ dɛ taa se alikaba kɔnɔ c'est fini Sige. Allahu akbar. i kɛra sababu ye i b'a la Voilà. i bolo y'a kɛ i b'a la Allahu akbar. O ye tiɲɛ ye. Allahu akbar. a y'aw jija dɛ Ɔhɔ. a kana kɛ mɔgɔ sababu ye Ayi, o tɛ kɛ. a kana kɛ mɔgɔ sababu ye Allahu akbar. ala y'an da Ɔhɔ. ka tila k'a walawala an ye kuranɛ kɔnɔ Ɔhɔ. Sige. ko a ye an da ko silamɛw banna ko kafiriw banna Tiɲɛ. ala yɛrɛ de ko tɛ kuranɛ kɔnɔ Allahu ko Akbar. n y'aw da silamɛw b'aw la kafiriw b'aw la Tiɲɛ. Siga t'a la. Furata. o tumana aw bɛna ala sɔsɔ Ayi, o tɛ kɛ. ko kafiri bi ban Allahu akbar. kafiri bɛ se ka ban cogo di O tɛ kɛ. ala ka dafɛ dɔ e bɛ se k'o ban Ayi, i tɛ se. mɛ an sirilen t'o kafiriw de la Allahu akbar. Olu don. ni maa min ko i bɛ kafiriw dɔgɔya i b'a dɔgɔya ko don Allahu akbar. anw bɛ min dɔn o ye bamuruden ye Ɔhɔ. silamɛya sunna na Tiɲɛ. mɛ n'i ye marifa ye i bolo kafiriw ka dilanlen don O don. Allahu akbar. e y'i jigi da i ka marifa kan ka ɲinɛ ala yɛrɛ kɔ Ɔhɔ. k'i bɛ taa mɔgɔw faga n'o ye Ɔɔ. aw k'o lajɛ bani Ɔhɔ. u k'u miiri k'o lajɛ kosɛbɛ Allahu akbar. ala k'an n'aw dɛmɛ Amin, amin. an ka jamana ala k'a kɔlɔsi Amin, amin. diinɛ in aw minnu ye ala y'a ɲɛmɔgɔya dɔɔni kalifa aw minnu ma Ɔhɔ. a y'a janto a yɛrɛ la Allahu akbar. a y'a janto a yɛrɛ la Ɔhɔ. fo kunfinw ka hakili sigiyɔrɔ sɔrɔ aw la Aydra. Allahu akbar. tiɲɛ don dɛ Wallahi. mɔgɔw hakili cɛnnen tɛ han Ayi. min de fɔ don o don Ɔhɔ. c'est à dire kalanden kɛmɛ b'e bolo Ɔhɔ. kalanden tan b'e bolo Ɔhɔ. mais e kɔni de ye karamɔgɔba ye Tiɲɛ. mais a dɔ kalanden ninnu fa t'u la dɛ Ayi. u b'u yɛrɛ ma Tiɲɛ. Siga min t'o bɛ la. sen na u b'a kalama Allahu. u bɛ fɛn dɔn yɛrɛ e t'a dɔn Tiɲɛ. Aydra. Allahu akbar. o de la silamɛya kan k'a yɛrɛ kɔlɔsi Siga t'a la. an ka kira kisi ni nɛɛma b'a ma n ye nin fɔ aw ye ka kɔrɔ Ɔhɔ. don dɔ la dugutilama ba fɛ Ɔhɔ. a tɛnɛmuso dɔ mago jɔra a la dugutilama ba fɛ Allahu akbar. u nana kira nɔfɛ kisi ni nɛɛma b'a ma Ɔhɔ. kira y'a bisimila misiri kɔnɔ Ɔh. u
u y'u ka kuma bɛɛ fɔ k'a ban u tilalen kira wulila a b'a bilasira kira bɔra n'a ye kare kɔnɔ a b'a bilasira dɔrɔn silamɛ fila kun bɔra kare fɛ u ye kira ni muso ye dɔrɔn silamɛ fila sina ka girin kira ko heyi a kana taa dɛ a ye na yan a ye na yan u segira ka na kira ko a ye na u gɛrɛla kira la kira ko ntɛnɛmuso don a y'a filɛ u ko ka siga ala ni kira la non ko siga tɛ ko mɔgɔ ta y'i yɛrɛ ye nka i dusukun i ta t'o ye a ko don ne bɛ se k'a miiri a kira ni muso dɔ ye nin ye an ma nin faamu dɛ dusukun b'o f'i ye o kumana yan'a ka jeni lahara ntɛnɛmuso dɔ a filɛ parce que a siranna mɔgɔ bi siran n ye Bukhari ta f'u ye Bukhari ye a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ hadisa ko ma mais Bukhari o hadisa ko in na a bi yala k'a ɲɛ ɲini a taara baaraden zarala de la ka baara fin kɛ fo ka mutukali ba kelen sɔrɔ sanu mutukali ba kelen a y'i labɛn sisan a bɛ taa Bagdad a bɛ taa ko tɔ ɲɛɲini hadisa dɔw o tuma kurun de bɛ yen o y'a sɔrɔ bato ninnu tɛ yen kɔgɔji kurunba ninnu de bɛ yen a bɛ don o de kɔnɔ a bɛ se ka kalo kelen kɛ n'a ye tile 15 tile 20 a bɛ ka taa Bukhari ye kurun sara ka don kurun kɔnɔ cɛ dɔ bɛ kurun kɔnɔ tuma min na a y'a dɔn ko Bukhari don a ko ja an karamɔgɔ b'an fɛ yan o y'a kɛ a bɛ Bukhari khadimiya ka k'a ka jɔn ye n'a bɛ seliji ta a bɛ taa ji ta ka na d'a ma n'a bɛ fɛn o fɛn kɛ cɛ de bɛ o teliya k'o kɛ Bukhari ye fo Bukhari dar'a la Bukhari ko a ma a ko Bukhari ko a bɛ taa kalan kɛ ka hadisa ko ɲɛɲini ko i bɛ taa yɔrɔ min na yen n ka gɛlɛn ni fɛn t'i bolo a balo ka gɛlɛn dɛ Bukhari ko a ma ko n ye baara kɛ ka mutukali ba kelen sɔrɔ Bukhari y'a bɔ k'a jira a la ko nin bɛ dɔ kɛ Bukhari ye wari bila a kun u ma se dugu jɛra don dɔ la kurun kɔnɔ ye cɛ y'i bɔ k'i bɛɛ ka kulo ye mɔgɔw ko mun kɛra ko subhanallahi mun kɛra a ko n ka sanu mutukali ba kelen suyɛnna la ilaha illallah ko a ka sanu mutukali ba kelen suyɛnna kuruntigi ko k'o tɛ kɛlɛ ko kɔni ko kuru ma jɔ fɔlɔ an ma se an jɔyɔrɔ la ko an yɛrɛ dama de b'a kɔnɔ yan ko ka fuyeli daminɛ an karamɔgɔ ye mɔgɔw f'u ye ka mɔgɔw f'u ye mutukaliba kelen ma ye mɔgɔ si kunna u nana se Bukhari ma aw ko a ye Bukhari yɛrɛ f'u ye u ye Bukhari fuyeli daminɛ cɛ in b'a fɔ a ye yan yɔrɔ lajɛ a ye nin yɔrɔ in lajɛ u ye Bukhari f'u ye k'a ban pewu tama kelen a ma ye Bukhari bolo tama u nana u ko cɛ ma i n'i ka wari ta yɔrɔ ɲini nin kuni in kɔnɔna kɔni tɛ u sera dugu la u jiginna bɛɛ taara i ci fɛ don dɔ la Bukhari bɛ misirida la ni dangatɔ in bɛ na a nana Bukhari sɔrɔ yen a ko cɛ e yɛrɛ ma wari yira ne na a ko ne ye wari jira e la a ko mɛ danga min bɛ e nɔfɛ o tɛ ne nɔfɛ a ko walahi ne ye si bɛɛ kɛ ka Alakira ka hadisa de fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw dara ne na mɔgɔw sɔnna ne ye sanu mutukali ba kelen kama ne bɛ taa mɔgɔw siga n yɛrɛ la kabini i y'a fɔ ne y'a dɔn e ye Ala ka dangatɔ dɔ ye n y'a fili ji la ka jan kɔ pour que mɔgɔw kana siga ne de bɛ ka Alakira ka kuma fɔ mɔgɔw kana siga na parce que ni mutukali ba kelen ye n yɛrɛ bolo hali ni n ko n da don dɔw t'i da la o la karamɔgɔw kan k'u janto u yɛrɛ la an k'an janto an yɛrɛ la an ka diinɛ sipasima ye hinɛ de makari de don ɲɔgɔn dɛmɛ de don
silamɛ ti silamɛ lamaloya silamɛ ti silamɛ lebu anw tɛ ti silamɛya ye dɛ anw tɛ ɲɛ mɔgɔ dɔ bɛ n kɔfɛ a bɛ ka kan su ka kɛ fɛn dɔ kan n ka nasɔngɔ bɛ sɔrɔ a bolo kabini ye ala ko banna an bɛ min fɔ an ka fanga ye anw ka nin bɛn ni kɛlɛɲɛ kɔfɛ an b'a ɲini u fɛ u kana tiɲɛ u kana kɛ sababu jugu ye k'a tiɲɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ fo fanga ka kɛ fanga de ye ni fanga ma jɔ a jɔyɔrɔ la jamana lafiya man di dɛ a tɛ lafiya cɛnnikɛlaw bɛ yen mɔgɔ sulenw bɛ yen mɔgɔ sarataw bɛ yen siga t'o la o tuma na an bɛ nin ko kalifa ala ma k'a kalifa fanga ma silamɛw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ala sɔnna le 20 kalo kura le 20 juin le 20 silamɛ bɛɛ bɛ na mali dugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bamakɔ yan inshallah a dɔnnibaa bɛɛ i bɛ mali yɔrɔ o yɔrɔ mali dɔnnibaa bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bamakɔ yan le 20 ka na an ka kɛlɛɲɛ yira ka na an ka badenya yira taabolo ko ti maa ni maa fara ayi diɲɛ kɔnɔ o tɛ yen taabolow fɔlen don ɲɔgɔn kɔ ko fitininw de la mɛ o ko fitininw o t'an fara mɛ mun b'an fara hasidiya ani n bɛ baara la dɔ bolo ni fanga ma se k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ gɛlɛya don dɔ la dɛ ala k'an faso suma ala ka mali suma ala ka mali suma maa min t'i fɛ mali ka suma ala k'o dɛsɛ maa min t'i fɛ anw faso ka lafiya ala k'o dɛsɛ ala k'o dɛsɛ ala k'an faso suma an ka kuma laban an b'a fɔ faamaw ye ko Aidara bɛ segin a ka san 7 kuma kan a ka san 40 kuma kan ko a ye mɔgɔw lamɛn jɔyɔrɔba bɛ marifa la nka a tɛ ko bɛɛ dilan ni kuma bɛ se ka yɔrɔ min ɲɛ a ye kuma kɛ k'o ɲɛ ni ɲɔgɔn faamu bɛ se ka min dilan a ye ɲɔgɔn faamu kɛ k'o dilan an bɛ dugawu k'aw ye su fɛ an bɛ dugawu k'aw ye tile fɛ an bɛ dugawu k'aw ye nka a ye mɔgɔw lamɛn u k'a to an k'an da in fɔ dɛ anw bɛ kuma nka a b'i n'a fɔ u tɛ Aidara yɛrɛ bɛ min fɔ u tɛ fɛ Aidara yɛrɛ k'o fɔ n b'a fɔ n b'a fɔ dɛ jamana in ni ala sɔnna ala b'a bɔ tan ni ala sɔnna jamana in bɛ bɔ tan ala k'o teliya an balima minnu bɛ dekun kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka bɛɛ lafiya u bɛ dekun kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka bɛɛ lafiya ala ka mali suma ala ka farafinna bɛɛ suma ala ka hɛrɛ don farafinna ala k'an bɛn ala ka farafinw bɛn u sɛgɛnna farafin sɛgɛnna farafin sɛgɛnna dɛ an mɔkɛw u kun bɛ tubabu ɲun de jɔ la u bɛ tile ka yaala n'u ye an yɛrɛ ka dugu la u b'a lakale an ɲɛna ko tubabuw ka faama dɔ bɛ na anw ka dugu la tamani ayiwa u nana ɲɛfɔ an ye ko ko n'a nana ko a bɛ lafiya de fɛ buwadingɛba dɔ b'anw ka dugu la Kakɔrɔ ntoriw bɛ si ka kulo ko a tɛ ntori kule k'an fɛ quoi c'est-à-dire k'o b'a tɔɔrɔ walahi ko ani wulu kule kan an karamɔgɔ minnu anw ka dugu la min b'a ka wulu faga o y'a ka wulu faga mais an balima dɔw bɛ yen an kanimɛ don
an b'a fɔ a ma ko jinɛ balani maa tɛ se k'o fɔ dɛ anw de bɛ se k'o fɔ cɛkɔrɔba don mɔri don ni i kun ye kojugu k'a la a bɛ wɔkulɔw bila u b'i busa don i la k'i busa kosɛbɛ an b'a fɔ a ma ko jinɛ balani ale de bɛ ka nin lakali ne ye a ko ale ka wulu ko wulu 2 de tun b'ale bolo a ye wulu 2 in k'a de don juru la anw ka dugu ni dugu dɔ bɛ kilo 5 ka taa si ni wulu ye parce que a ti fɛ k'a ka wulu faga mais wulu kasi k'a ka na tubabukɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ i b'a dɔn fɛnkɛ ta kɛra ntoriw ta kɛra min ye y'a dɔn ntori kɔni bi kule de olu bi ji la u bi kule u ye dugu cɛmisɛnnin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan c'est à dire anw ka kodɔn kuma tɛ quoi a bi lakala an ɲɛ de ka gabakuru kɛ ka segi fa aw b'a sigi kɔ yan fɛ dɔw b'u sigi kɔ yan fɛ u bɛ si ka gabakuru kɛ ni ntori ye gabakuru ji mankan mɛn a tɛ sɔn ka kule quoi fo ka taa dugu jɛ walahi soso b'u kan fɛn bɛɛ b'u kan mais u sira ka gabakuru fili ji la min b'a ka wulu faga o y'o faga min bɛ bɔ n'a ta ye o bɔra ko tubabukɛ ka sunɔgɔ kana tiɲɛ farafin sɛgɛnna wallahi bon a t'a lajɛ hakili in ka yɛlɛmɛ ten sa siga t'o la ayi mais ne ka nin kuma in kɔrɔ tɛ ko ne bɛ ban tubabu la dɛ non mais a ka n yɛrɛ ka kɛ hɔrɔn ye a kɛrɛfɛ o ni n ba nin na tɛ kelen ye o tɛ kelen ye an mago b'u la an tɛ mikoro ka nin yan nka u ma nin yan na dɛ an y'an san mais cɛsiri de y'a kɛ an k'a lajɛ an ka k'an yɛrɛ ye nka an ka taa ni hakili ye an ka taa ni hakili ala k'an kisi ala k'an ka jamanaw kisi ala k'an lafiya aw sara bɛ ala bolo an bɛ Sikasokaw fo k'an saru bɛɛ fo a bɛɛ Sikaso kabako min kɛra olu fɛ yen comme président y'a fɔ n ye cogo min na ne yɛrɛ y'a ye ne ni mɔgɔ dɔw discuter olu ko non ko Sikaso dama tɛ k'a bɛ sɔrɔ u ka burusi kɔnɔnaw fara la kan 12 mai na a ye taara ka mawuludu la den 71 de wolola o dɔgɔtɔrɔso la Sikaso den 71 o kumana an tɛna ko in bɛ to Sikaso ka yɛrɛ bolo sa a kɛra Darul Hijra ye ala tilala k'a ka kabako yira ye a ye taara san 71 Sikaso maternité bɛɛ den 71 mais ansaru y'u seko k'a bɛɛ la o kɛra u y'u seko k'a bɛɛ la u sara bɛ ala bolo bɛɛ y'a seko kɛ a joli dira ka taa Dakar ka na Mali dugu bɛɛ la ka taa Côte d'Ivoire ka taa Burkina c'est-à-dire a ɲɛ tɛ se ka fɔ ka ban Congo Gabon tout nin bɛɛ de taara joli di nin bɛɛ taara joli di ko yɛrɛ bangena ansaru aw sara bɛ ala bolo joli ye saraka de ye joli ye saraka de ye o de la ni ko ɲaamina walima n'i bɛ fɛ ko ka k'i ye silamɛya yɛrɛ jɛna n'a ye ko i ka hidiya faga ka saga faga ka misi faga walima ka ɲɔgɔmɛ faga k'a saraka o bɛ ala nisɔndiya parce que mɔgɔw bɛ nisɔndiya ni fantanw nisɔndiyara yɔrɔ o yɔrɔ ala bɛ nisɔndiya ye ansaru ye joli di joli ye saraka de ye ala k'an joliw kɔlɔsi ala k'an ka jamana joli jɔ ala k'an kɛrɛfɛ jamanaw joli jɔ ala ka fitinɛ ban diɲɛ kɔnɔ ala ka fitinɛ ban diɲɛ kɔnɔ ansaru an ce an ce a karamɔgɔ bɛ ala tanu a karamɔgɔ lafiyara wallahi saya bɛ ala bolo a ka d'a ye cogo min na mais ne ma sa hakili sigira wallahi
ne hakili sigira Allahu akbar nin tɛ kɛ bɛɛ ɲɛna dɛ mais ala y'a kɛ ne ɲɛna ka cɛw di cɛw bi yan u bi yan kɛnɛ ka yan siga minnu kelen b'u jɔ fo ka taa buru fiyɛ ni silamɛya ye yɛlɛmɛ cogo t'a la ayi Allahu akbar u bi yan ala y'o cɛ 100 caman ba caman di Hayidara ma siga ka sɔrɔ ne ma sa fɔlɔ Allahu akbar o cɛ ne kana kumaw cɛla yan walahi ɲɔgɔn ɲɛnajɛ di o don a ka karamɔgɔ kumatɔ ye ne yɛrɛ ka o ɲɛda filɛ cɛ a banna hew n'o tɛ n tɛ foyi fɔ ye bilen ɔhɔ min karamɔgɔw t'a bolo Allahu akbar Hayidara ala y'o kɛ ne ɲɛna siga t'a la Ansaru an ci ami wilam aw sara bɛ ala de bolo Allahu akbar wa diinɛ min b'a bolo diinɛ wɛrɛ tɛ yen dɛ ayi ayi diinɛ foyi tɛ yen ɔhɔ k'i jogo dilan ka siran ala ɲɛ Tiɲɛ. walahi silamɛya wɛrɛ tɛ yen bilen nkalon don ayi nkalon don Allahu akbar Hayidara bani Allahu akbar ala ye fɛn o fɛn fɔ diɲɛ na alijinɛnadenw ni muminunw na ɔhɔ ko mɔgɔ min y'a dilan Allahu akbar mɔgɔ min siranna ni ala ɲɛ ɔhɔ mɔgɔ min kɛra muminu ye ka tila k'a dilan Allahu akbar الذين آمنوا وأصلحوا Allahu akbar الذين آمنوا وعملوا الصالحات cɛ abana Hew. ka siran ala ɲɛ ka ɲuman kɛ cɛ ɲuman dɔ ye jumɛn ye ɔhɔ ku ti kɛ ɲuman minnu na ɔhɔ cɛ dɔ kɛ e ye muso in ɲini jɛnɛya la i cɛ tɛ yen maa tɛ yen waati fɛrɛlen don e k'a fɔ n ti sɔn n y'a to ala kama k'a nege to n na Ɔhɔ. bilahi ala bɛ mɛlɛkɛ bɛɛ wele siga ko ayiwa a ye nin lajɛ a ka kɛ zere Allahu akbar abani a b'o cogo la Ɔhɔ. cɛ fana ka voyage a muso tɛ yen Ɔhɔ. a ka walimuso dɔ sɔrɔ Ɔhɔ. yɔrɔ ka ɲi Tiɲɛ. maa tɛ yen Ɔhɔ. foyi tɛ ka k'a contrôler Ayi. ka s'a nege la ko n y'a to ala kama ɔhɔ c'est à dire danti ninnu de la ala bolo Allahu akbar ɔh ala bɛ mɛlɛkɛw de wele o yɔrɔ la ko a ye na kɛ gere mɔgɔw da don aw ko k'u bɛna ɲɔgɔn faa ɔhɔ ko ka ni ala sɔsɔ Ɔhɔ. a ye ni muso in lajɛ a ka nin cɛ in lajɛ siga Allahu akbar ani maa min ye i dogo ka hɛrɛ kɛ fandan dɔ ye ɔhɔ fo a kɛra a kɔnɔ nkalon don siga ɔh Cee, Allahu akbar anw ka diinɛ ko ɲumanya de ka hinɛ cɛ ka makari Allahu ka akbar hinɛ ka makari cɛ a y'a janto nin na dɛ siga t'a la diinɛ wɛrɛ tɛ yen nin kɔ dɛ ayi ka siran ala ɲɛ ɔhɔ ka mɔgɔw gasi sigi Allahu akbar hakimu dɔ Seydina Ali y'a fɔ a denw ye a ka kuma dɔ la ɔhɔ a ko n denw ɔhɔ a tɛna se ka ɲumanya kɛ diɲɛ bɛɛ ye a tɛ se Allahu akbar o cɛ i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɔn k'a fɔ i ka hɛrɛ k'o ye n denw a tɛ se ayi nka n bɛ min fɔ a ye ɔhɔ a tɛna se ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye Ɔhɔ. nka a ka tɔɔrɔ kana se bɛɛ ma a kana se maa si ma ni tɔɔrɔ ye siga abani Allahu akbar Seydina Ali ye nin hikima de fɔ a den ye aw tɛna se ka ɲuman kɛ bɛɛ ye ɔhɔ a tɛ se ɔhɔ mɛ a ka juguman kana se maa ma Allahu akbar siga Ansaru a y'a janto nin na sallahu a mɛnna a surunyana an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ setigi kɛrɛfɛ ɔh o b'a sɔrɔ an ka sew banna Allahu akbar a bɛna tiɲɛ tɔ dɔn ye Allahu akbar mɛ a y'a dɔn yan dɛ a dɔnna tiɲɛ dogolen tɛ o ayi a bɛ kɛnɛ kan fara walimuso la n'i y'o kɛ kɛlɛ ye Ɔhɔ. i muso t'u bolo o de don dɛ o siga t'o la ala ka tiɲɛ dogolen tɛ dɛ ayi a bɛ kɛnɛ kan ka na wali nafolo suɲɛ n'i y'o kɛ kɛlɛ ye Ɔhɔ. n'i yɛrɛ ta suɲɛna i b'a ɲɛ dɔn Allahu akbar o ye tiɲɛ o de la arabuw b'a fɔ ko kalimatul haqqi Ɔhɔ. la tamutu siga wa in tɔlati qubuluha ɔhɔ siga Allahu akbar wala wala ko tiɲɛ n'i ye tiɲɛ fɔ ɔhɔ k'a ti sa fiyewu ayi o ye sabali ye ko hali ni mɔgɔw mɛnna ka sɔrɔ u ma sɔn an na ɔhɔ u bɛ tila ka na sɔn an na Allahu akbar o bɛ kɛ Hayidara fara walimuso la Ɔhɔ. ne y'o kɛ kɛlɛ ye n'u y'i muso tigɛ ɔhɔ i b'a fɔ tiɲɛ don Allahu akbar siga t'o la tiɲɛ min kun fɔr'i ye n'i banana Ɔhɔ. a ma sa dɛ i y'a ye sisan yera kɛnɛ kan Allahu akbar Ansaru a ye kuma ala fɛ ala bi sɔn siga abani walahi a ye kuma ala fɛ Ɔhɔ. ala bi sɔn Allahu akbar siga t'o la musow bi yan naam depuis u ye baya kɛ ka kɛ ala fɛ ɔhɔ walahi u ka taafe bolo kɔlɔsilen don a m'u janfa ayi Allahu akbar o caman cɛw bi yan naam kabini wolola o bi yan cɛ
mais ngele ko ka ala ka tiɲɛ ka tiɲɛ minɛ ne ma ala janfa o cɛ caman biya kɛnɛ kan Allahu akbar n'o kumana ala fɛ a bi sɔn siga t'a la parce que dangaden t'aw la Allahu akbar dangaden de ye fu ye Allahu akbar y'a fɔ ne ka kuma jɛɲana a bi yafa ma Aidara Allahu akbar n kun ti fɛ ka se fɔ yan Allahu akbar garibukɛ a bi dugawu k'a ye mais bi n b'a la tanu kosɛbɛ Allahu akbar n b'a la tanu alhamdulillah n b'a la tanu yɛrɛ Allahu akbar bi kɔni ni ko n'a cogo cɛ n kun bɛ wuli ka n sago sisan subhanallah abadi n b'a la tanu mais san 71 ala de ɲɛna ma dɔ kɛra koyi siga t'o la san 71 ala ni ce Aidara ami ayiwa ami n'o tɛ dɔ kɛra koyi Allahu akbar et puis ala yɛrɛ sɔnna ka ne kɔnɔ a ye ala fo Hayidara ye quoi siga t'o la o bɛ kɛ bilahi ne kun bɛ siran nin ye ne kun bɛ ala wele a ye ala a to mɔgɔw ka ko in faamu siga parce que waati dɔ de bɛ yen ni ne kun sara a man ɲi Allahu akbar o ye tiɲɛ mais ala sɔnna c'est-à-dire a bɛ fɔ tubabuw fɛ mission terminée ne tilala subhanallah bali Allahu akbar baara banna n'ala ye sini min fara kan o y'an ka ɲɔgɔn ɲɛda filɛ n'o tɛ diinɛ sira kan Hayidara tilala cɛw bɛ yan fan bɛɛ fɛ Allahu akbar musow bɛ yan muso ŋanaw bɛ yan ala ka diinɛ a ti tila u la fiyewu fɔ lahara Allahu akbar o caman u bɛ yan siga Hayidara lafiyara wallahi Allahu akbar Hayidara lafiyara mais n bɛ min f'u ye n bɛ segin o de kan sabali don dɛ f'u ka sabali Allahu akbar ah oui sago mɔgɔ si t'i sago sɔrɔ f'i ka sabali Allahu akbar o bɛ kɛnɛ kan sabali Allahu akbar a ye sabali Allahu akbar a ye kow to ala ma Allahu akbar nka a kana da de galo kuma ta ka se tiɲɛ da denen na Allahu akbar tiɲɛ bi fɔ ka sɔrɔ i ma maa dɔgɔya siga t'o la ala ka kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔgɔya tɛ yen ayi o tɛ yen tiɲɛw de bɛ yen wala a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye a kana mɔgɔ dɔgɔya Allahu akbar a kana mɔgɔ dɔgɔya Allahu akbar siga t'o la mais a ye ala ka tiɲɛ fɔ tiɲɛ ni jogo tɛ diinɛ tɛ yen dɛ galo de don kɛ alimami ye sa makan ni jogo tɛ yen kafirilama bi t'i jɔ ala la tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar a y'a janto nin na dɛ inshallah setanɛ de ye nin bɔ an bolo k'an nɛgɛ an bɛ si ka seli ka tile ka seli kɔlɔsi b'an bolo n'i kumana ko ala bɛ jurumu bɛɛ yafa inna allaha yaghfiru zunuba jami'a ko ala bɛ jurumu bɛɛ yafa tiɲɛ yɛrɛ don a bɛ kuranɛ kɔnɔ ala ko a bɛ jurumu bɛɛ yafa mais mun tununa mɔgɔw la mɔgɔw ma se ka jurumu ni hakɛ de dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na inna allaha yaghfiru l-huquqa a m'a fɔ dɛ el-zunubu ala bɛ jurumu bɛɛ de yafa et puis maa ye fana limani yasa ni maa min y'a ja fana mais hakɛ ti yafa dɛ ka cɛ muso minɛ na seli tɛ dɛ ni alikaba bɛnn'i kan i n'a bɛ taa jɔ lahara a b'a kiiri tigɛ asagfurulayi jɔyɔrɔ tɛ yen nkalon don ka wali nafolo détourné ko n ye n kun sigi a kun o nafolo bɛ wali nafolo b'e bolo k'o dun ko e taara magan sa magan kuranɛ kalan fo k'i fa su f'i ka bɔ ka bin kɔngɔ fɛ a tɛ se ka foyi ɲɛ jurumu na hakɛ de don i n'a tigi bɛ taa jɔ de oui u ye mɔgɔw nɛgɛ ni bi mɔgɔ faga ni walimuso ɲini ni wali nafolo détourné ko ala b'i yafa jɔnni y'o fɔ ye ala kɛtɔ ka yafa fɔ hali hukuku ni jurumu na n ko a b'a fɔ de ko ni man taaba wa aslaha man taaba ko ni wa amana wa aslaha mais tuubi t'a ɲɛ koyi ko hali ni tuubira ka da ne ala la o si t'a ɲɛ ko wa aslaha i ye min tiɲɛ i b'o de dilan i ye min tiɲɛ i b'o de dilan u ka n'i nɛgɛ dɛ asafurulayi jɔyɔrɔ t'o la dɛ
soli ti fɛn ye o la kuranɛ kalan ti fɛn ye o la Allahu akbar wali hakɛ a y'a janto hakɛ la hakɛ man ɲi Allahu akbar y'a fɔ mais min fɔ nka ansaru wajulikɛlaw ye a ye sabali sige a kana dimi ayi Allahu akbar o ye tiɲɛ a kana dimi Allahu akbar hakimu y'o de fɔ ɔhɔ ko n'i dimina kojugu ko i da de n'i dimina kana kuma dɛ ayi ni mɔgɔ dimina ko i sɔn jara hakimu ko k'o kuma i da de Allahu akbar i daminɛ kana kuma dɛ ayi wa n'i nisɔndiyara kojugu i kɔndannen ba kana layidu ta dɛ Allahu akbar ah oui akbar i kɔndannen bi layidu dɔ ta yanni dugu ka jɛ i bi si ka t'i sigi Allahu akbar ni mɔgɔ kɔndana ka se degré dɔ la i t'i yɛrɛ ma bilen siga t'o la wa n'i dimina ka se yɔrɔ dɔ la i t'i yɛrɛ ma bilen kumana n'i dimina i da de voilà n'i kɔndana kana layidu ta sige ne b'aw bila yan salamu alaikum warahmatullahi taala Allahu akbar ko ka baya kɛ o y'an dala ye o siga t'o la n ti fila fara ala kan tɛ fila fara ala kan n ti fila fara ala kan tɛ fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ tɛ jɛnɛya kɛ n ti suɲɛli kɛ tɛ suɲɛli kɛ n ti n den faga tɛ den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ni kira Muhamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'an dɛmɛ Amin. ala k'a minɛ ala ka Amin. yafa ma Amin. k'an bɛɛ laban Amin. ɲɛ sɔli ala rasul Wasalim, Aïdara. lakum baara in kun cɛra nin cogoya in de la n'o ye jamiyatul ansardin international fadi a ye kɛnɛba min sigi mazar sherifila la ka bɛnbɛn kalo ale tile 29 ma nin kɛnɛ sanuma in kun bɛ sigi tamani nka ɲina ala sɔnna ma a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra doɲumana mazar sherifila kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ alikuranɛkala minnu kɛra ala wele minnu kɛra bilasiralikan minnu kɛra ala ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ hakilisigi ni basigi ye ka ɲɛsin an ka nin jamana sanuma in na nin cɛkɔrɔba ɲuman ye bilasirali min kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma jamana ɲɛmɔgɔw ma ala ka a kelen kelen tulow kɛ tulo kunnandiw ye k'u minɛ ka baara kɛ ni a ye an bɛ dugawu kɛ ale yɛrɛ si ni kɛnɛya ala ka o di a ma ka foli ta k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ nin waati in na sherifila jabaranin kan mali kɔnɔ mali kɔ kan k'a fɔ aw bɛɛ sanbe ala ka san wɛrɛ yira an na ka haminakow bɛɛ lajɛlen ko o nɔgɔya ka basigi ni hɛrɛ don an kɛrɛfɛ duguw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fo ka taa se an ka nin jamana sanuma ye n'o ye mali ye ala m'o kɛla wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn